apprécie le président Touara Fo, allez le président. Donc vraiment nous sommes déjà football qu'on fait, pour le moment de football de Hannibal et Fralaga parce que discipline de vraiment nous restons à participer. C'est vraiment content vraiment du monde vraiment discipline de Mokani de Mafada en quoi. Oui, mais c'est un partenariat gagnant, une visibilité vraiment tout le signal pour Hannibal c'est une visibilité pas du sport fanflana. Mais nous faire visibilité pas grâce à président Touara aller de mobilisation que Hannibal en place parce que Hannibal a continué de Jamana Kono. De Bibo Nam c'est la Hannibal c'est la Kumbo. Après le football basket am se kana Hannibal a fana be ka barake ko so avec ka barake duma ama croiser Haïti ala ka se ka fana dama ka se ka partenaire chama so mo se ka accompagner ko la. Merci. On a pu faire, mais M. Gatter. C'est un championnat d'Amela. Donc, le club Dija, le club Malikona, à Begatoa. Et le championnat du district de Bois-Est, équipe préparée sérieusement pour que il va se faire, il faut que nous préparions le gagnant. Donc, M. Taora là, finaliste avec mon recruteur. Donc, M. Gaïa a fait Bara Mindera à Noyera. Nous avons suivi nous match là-bas. Donc, il faut que nous Dija, à Djongenta, à Iraka, championnat national. À de tout le monde, M. Kunda, c'est pour national de tout le monde. Donc, M. Gaïa, a mes secrétaires c'est que ça et me engagera à faire la secrétaire c'est la discerner là la banque na c'est final là à ma faut que ça va engagement beaucoup parce que il a pas ambal après de beaucoup de c'est l'ambal de développer dans la kaka à la télévision là on devrait il y a travail à la guerre la région de la Kama à la province la nama barake ama talonga de donc les sapos les aspects c'est le même c'est le que c'est bon on peut dire que là am malé rabbe to là ba ko non c'est bien le ba ira ko aga bala amir ni de fabe mo ni c'est masya il va se da une compétition ga si to ni na ani commission re ko fe pour la fête en baisse donc championnat national à Toura Bogo, à la barque d'arrêt, on le follow up, madame. Vraiment, à mission d'aller me dire, Jamana ka représentant wa kɛrɛfɛ n'o ye ministère des sports a ye fana partenaire ɲuman sɔrɔ n'o ye Petrobama ye ani Nova Africa k'a ye comité olympique ka représentant nana donc an nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin ko in na an y'a ye fana Bamakɔ ligi an bɛ fo u ka baaraba la olu ye championnat local de kɛ cogo min na wazɛri bɛ se ka sen sɔrɔ a ye résultat filɛ polisiw taara finale la ISRA taara finale la. Ka ligi fana fo a wuli ka jɔ la u sera k'u ka cɛ ni muso bɛɛ la finale la an b'a ɲini bɛɛ fɛ jamana bɛ ka sadu dilan sisan handball terrain bɛna dilan donc bɛɛ k'u cɛsiri ka région kɔnɔ cogo min na région bɛ se ka na finale la kuma caman ka organisateurs bɛɛ fo u ka wuli ka jɔ la k'a yira k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka handball dɛmɛ nin y'a wagati de ye parce que an bɛ ka yɛlɛ mais segin ka to tuguni k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka jɔ kɛ halisa jamana ala ka basigi ka apprécier mɔgɔ wɛrɛ fo a ka wuli ka jɔ la.